nana sanga ani wagati Mali kono ani Mali ko kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila wa k'aw ma fili aw sɔgɔlen don aw ka teleso mandi de la n'o ye Mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan min bɛ yɛlɛ ani nisɔndiya o promesse ta aw ye chaque lundi à partir de 18h sur Mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ ayiwa an filɛlibagaw an tɛna kuma janya bi an ka wele sera an ka belebele fila wɛrɛ ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan i yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛmɛ la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na balimakɛ ni ɲankuma ɲɔgɔntuma segi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ok ne tɔgɔ Denba Abdulaye Kanute Denba Abdulaye Kanute ne b'a ni ɲankuma segi tɔgɔ ni jamu fan filɛlibagaw ye ne tɔgɔ Dawuda Kone k'a furu la Aramata Kone Dawuda in y'ala jumɛn ye mɔgɔ bɛ to ka ayi o tun bɛ fɛ k'a tɔgɔ d'a ma a mɔkɛ la quoi mais o ma bɔ tuguni ayiwa faamuyali sɔrɔ la aw bisimila Mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi o diyara an ye ayiwa n balimakɛ naamu i ka baara bɛnnen don jumɛn de ma ayiwa bon ne ka baara bɛnnen bɛ théâtre bɔ ma ni an ka ma bamanankan na to dun kana ko ɲɔgɔlɔn mais bɛ se k'i ɲɔgɔlɔn bɔ tɔgɔ fɔ ne yɛrɛ ni filɛlibagaw ye bon ɲɔgɔlɔn bɔ tɔgɔ caman bɛ dɔn Makan de la so ni nɔnsi la ayiwa o b'a fɔ gundo kɔrɔkɛ faamuyali sɔrɔ la ayiwa ne ba i fana bɛ se k'i ka baara fɔ ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye awɔ ne ka baara bɛnnen bɛ ɲɔgɔlɔn bɔ de ma bɛɛ bɛ n dɔn ni tɔgɔ min ye o ye Waleya Jɛnɛba ye Waleya Jɛnɛba mais o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di ayiwa o tɔgɔ sɔrɔla cogo min na an ye film dɔ de kɛ ko Dashima ka so donc muso fila de b'a bolo ne ye filanan ye ne tɔgɔ Jɛnɛba voilà faamuyali sɔrɔ la ayiwa n balimakɛ naamu baara ka ca kun jumɛn de la e y'a choisir kɛ ɲɔgɔlɔn bɔla de oh là là yɔrɔ jɔn bɛ n'i da kan wa ni Ala ko mun bɛ kɛ foyi t'o bali tu vois n'o tɛ depuis n fitini art de diyara n ye dɔnkilida b'a la dɔnkɛ b'a la n yɛrɛ y'a daminɛ dɔnkili la ka se depuis n ka premier sigili la n tun bɛ dɔnkɛ donc kana se seconde sigili la donc mais o premier sigili kelen na fana imitation n y'a ye dɔrɔn n y'a ladege donc depuis l'enfance théâtre bɔ kɔrɔ bɛ n na quoi mais n y'a daminɛ dɔn na ka taa donc arrivé au lycée maintenant je me suis intégré dans la musique donc musique fana kɔnɔna la sa n bɛ théâtre fana bɔ a senfɛ ka taa dɔɔni mais parents dɔnkilida la n bɛ n débrouiller kow bɛ yen an bɛ tila ka segin ka na o yɔrɔnin na donc parents tun kɛlen tɛ ka accepter walasa ne yɛrɛ ka defu sɔrɔ yɛrɛ n papa ye nɛgɛ de a ko n ka defu sɔrɔ dɔrɔn a bɛ n bila ka taa INA la o y'a sɔrɔ n ye defu kɛ 2 fois 3e fois n kɛra 3e fois la trimestre fɔlɔ la n kɛra 2e ye trimestre filanan kɛra 3e ye trimestre sabanan maintenant ka kɛ 2e ye encore a ko tiɲɛna ko INA taga b'i sɛbɛ ma donc defu sɔrɔlen sisan u ye n bila lycée la u ko parce que mama tun bɛ ka opposer quoi n ko problème t'a la o san kelen fana la art nana lycée kɔnɔna la donc anw de kɛra art promotion fɔlɔ ye lycée kɔnɔ donc n ye a continuer ka taa ten n ka souhait tun ye n ka bac sɔrɔ dɔrɔn ka yɛlɛn conservatoire la mais Ala y'a kɛ o san na bac ma diya n na donc n fana taara n sigi salon kɔnɔ n ko finalement aw bɛna n ka carrière la retarder pour rien bɛɛ y'i ta kɛ mɔgɔ si ma opposé aw ta la donc o kɛra samedi lundi n yɛrɛ wulila ka se INA la mɔgɔ si ma n ka démarche kɛ dɛ n yɛrɛ donc n wulila ka se INA la ka taa n ka renseignements ta donc o kɔnɔna la sa n ye papier ko boli kɛ ka taa n ka dépôt kɛ donc n ye concours kɛ n bɔra comme 4e concours la donc voilà donc donna INA la ten ka relation sɔrɔ ten fo kana se bi ma donc n bɛ Ala tanu n bɛ n dɛmɛbagaw fo n bɛ n teriw fo k'an balimaw fo faamuyali sɔrɔ la Jɛnɛba ko jumɛn de la e fana y'a choisir ka kɛ ɲɔgɔlɔn bɔla de ale yɛrɛ ka kuma cayara fo ne kɔnɔ ta bɔra n kɔnɔ fɔlɔ ayiwa bon ko bɛɛ bɛ daminɛ denmisɛnninma i bɛ fɛn bɛɛ kanu depuis denmisɛnninma depuis ne ka dɔgɔ n bɛ dɔn kɛ balani fɔ yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ piri da de
do yoro te anno ai ni kene ka do kono donc me donge ali ku ne ci jisolla jiflen fale me mulu me donge fo jibe be bo donc mama ko ne defu soro ko meta inala donc autant on am to ka artiste ye me chatulu laje anga nyokolombo la korba nulu ulle nye fengo le kamwa tel que Hélène Jara et fana nyokolo donc mouye u jara a jara nye quoi le chatili boy le kanu do la voilà donc finalement don fane klalanda jara ina la donc anta kuma soro densité ki suno densité ku kadini mais anta kuma soro o te quoi donc nyokolo fane kadini ka faroka donc du coup ntara art dramatique voilà familial sola ante yele ay ndoni ngek mala aywa am sardini muso ibe dongli dada ni ma dongli dambi kunti ki dafra ki ne miligente kala ya sa furule ne fa ne ti se dong dala de ti se ka dongli sugun menda ti zigri dala wa am sardini unda balo te zigri kuna biri la bete am sardini de choko dita aywa e kon ba choisi saw ni be feka balo dong lida nit me feka saki i ne melgeni integala zigrida akai la ila nesirane mbe Mamadou Rasulullah nesirane mbe na umana nyane mabi nesirane mbe nene ga yereta ki yereta katamini kan to anki yereta ni fotoke ba ti segede ni ne kuma yereta ni mene kunchi ça t'offre kana sa folo de concert ma ban aywa ak flanka flali bako wakil la jigina o sogolo na ko tele so mandi de no malikuna foni.net kenen yala ko jam kam mandi kene kanu ya nga yele jam kam be yele ani ni son dia o promesse ta aw chaque lundi à partir de 18h sur malikuna foni.net munu ma abonné ko commentaire badi mbake wala sa ko na se ka nga video na taw lupe to shila amete menanga ko yi aywa mara namo sisano amena ma actualité ga Sidiki Diabaté mama sita bon antina fo mo mi jobala antina jodi mo antina jala ki ay o jisu wa bara voilà ma conseil jumene be bulu bu ci ñu mënu bu langolon photo taka ci ciow ma sur les réseaux sociaux ka doluma il fait un toucher ñerat ndam rala ko sobe nga taxi do kon na la nga ya toucher bi tukuni anga andame u gardi keren yala makoro ay dimsenu ladu kama ya sira do koro ka adamadenya tabolo yirola ka andambe sensen ninga ji funfun ko sabula tabiya be nga ko do tanga tabiya wa anga société rete jenay na andambe sensen ka kukan sinima siningana ma olu le fana be bulu mu be se ka kɛ sababu ye u be se ka denmisɛn wɛrɛw la don nga bi fini don kuntana bilen WhatsApp ya bɛɛ bɔrɔtɔ appel vidéo internet ya cari diɲɛ fɛ maa be se ka ko dɔ kɛ i be fɛn dɔ hadamaden yɛrɛ ka force yɛrɛ ye mun ye k'a dɔn be se ka nin kɛ ka a to yen quoi sinon an bɛɛ kelen na be se ka an jangolo fuso tan b'a bila mais an ka tabiya tɛ an danbe tɛ an ka hɔrɔnya kana dan dala kuma gansan ma ladiriya kana dan dala kuma gansan ma danbetigiya yɛrɛ fana an kana dan dala kuma gansan ma ka sɔrɔ a wale t'an na donc la jeune génération ne ni ɲɔgɔnnaw n yɛrɛ ma ɲi dɛ n yɛrɛ ma ɲi nka ala fana ye kɛ message ye k'a di aw ma donc an ka sabali an ka masaw image to sutura la an k'u danbew t'u la walasa an ka sigi ka se ka sabati cogo min c'est ça aywa ayi jɔ fɔlɔ ni ko siri ayiwa an bɛ nɛgɛ kaw la yan nɔ dɛ ayiwa parce que sisan cɛw tɛ cɛ ye musow tɛ muso ye ne ko alima ko siri sisan ne b'a dɔn ni finmani kali ka di ye wa o ma fɛ ka mun fɔ sisan a kɔni ayiwa baasi tɛ ayiwa baasi tɛ an bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ telefɔni a bɛ ɲɛni kɛ komi a bɛ tiɲɛni kɛ image filɛ ni ye video kɛ ou bien ka photo ta
photo in te boyo na ko ne jien mi ne doro ya nga tadi e bi koro fo ka se ka sayama o imagine bi ide un baye imode un baye ifufa fu baye jien be baye donc ne langolon bla o ko ne jien ki yede o i yere lebu iye muso lebu jien fembe sutura de kai aramaden fari sutura le surtout muso fari sutura le ne kai e do ba nendo koro ko i ka image chima fo i langolon photo chima ou be a video chima no tigi me furudu kuma bi cɛ kɛlɛ bɛ jaabi a bɛ se ka yira diɲɛ bɛɛ la n'o kɛra jɔn de bura e tɛ wa e bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn k'o image la bilen e bɛ se ka don bɛɛ ka so ka image minɛ bɛɛ la wa ayi ni image kɔni taara o y'a taalen n'o kɔni taara o y'o taalen de o o tuma an ka hakili to o yɔrɔ la telefɔni bɛ ɲɛni kɛ cogo min a bɛ tiɲɛni kɛ ten diɲɛ foyi kana mɔgɔ bila image jakolon tali la k'a di mɔgɔ ma ko diɲɛ faamuyali sɛbɛ la maga naamu an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛn de bɛ kan baara in kɔnɔ cɛ gɛlɛya ma f'i ye gɛlɛya kɔni gɛlɛya jubaju yɛrɛ o ye coronavirus in a y'an tɔɲɔ dɛ a ye tɔɲɔ mun d'an kan ni ala cɛ ala kana an ɲɛ da ɲɔgɔn tɔɲɔ kan tuguni coronavirus in y'an sɔrɔ tournée la an ta dun fɔlɔfɔlɔ o ye welewele bila an ma cɛ ko an bɛ ka segin ko ayiwa o y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo musaka ɲiniw la la jiduma mais an y'a ala minɛ an seginna ten ala minɛ jɔn tɛ malo donc an seginna ten donc a ko nana kɛ ten hali sisan an b'o o degun kɔnɔna la dɔɔni parce que projet caman yɛrɛ b'an bolo en cours mais financement ko b'an jɛ kosɛbɛ parce que n'i ko i bɛ voler i yɛrɛ ka aile la a ma nɔgɔn dɔɔni donc gɛlɛya kɔni bɛ yen a caman bɛ yen da tɛ se ka maga kuma la nka gɛlɛyaw bɛ yen surtout du côté financier gɛlɛya bɛ yen ala k'a bɛɛ lajɛlen amina yarabi ayiwa Jɛnɛba Naamu. bɛɛ b'i da don i ka gɛlɛyaw la mali artiste ka gɛlɛya bɛ fɔ ka ban wa a kɔni an dɔw bɛ na kana giribu palani ta sɔn ari kɔni sisanama a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn hali dɔɔni walayi gɛlɛya b'an kan yɛrɛ de bon maga y'a fɔ cogo min n'i ko i yɛrɛ bɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min baara k'i yɛrɛ ye i yɛrɛ ye a ma o tɛ taa dɛmɛ kɔ dɛmɛ fo mɔgɔ k'i dɛmɛ kosɛbɛ bon dɛmɛbagaw yɛrɛ bɛ kule la donc a bɛ kɛ cogo di a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɛ sinon hali an bɛ film minnu kɛ mɔgɔw b'a ye télé la u bolo ko miliyɔn b'an kun walayi k'a sɔrɔ sɛgɛn bɛna an faga i m'a ye wa donc artiste bɛnnen don chaque fois i ka image la mɔgɔw kana ɲinɛ i kɔ ɲɛnɛ donc an kanubaga minnu b'an ye u fana k'u hakili to an na kɔfɛ ka to ka dɛmɛw k'an ye o fana ka fisa ko la kosɛbɛ sinon an ka baara in a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn yɛrɛ de ayiwa an tɛ yɛlɛ ayiwa baasi tɛ k'an ka yɛlɛ wa an ye dɔɔni kɛ kuma la o tuma dɛmɛ an b'i bolo a bɛ ne bolo ayiwa baasi tɛ bolo an na jugu yɛlɛ cɛ nin kɛra gulɔmina dɔ de ye a taara ka t'i sigi sɔfurufu feerela fɛ yen o y'a sɔrɔ o fana ɛgirilen b'a kɔrɔ k'a sulen den gulɔ la a nana dɔrɔn ko nin bɛɛ jɛ sɔfurufuru mugan na o fana ɛgiri kojugu o ye sina ka sɔfurufu kɔnte ka ala ma buruburuni ko la a sina k'i sigi gɛrɛn na ka sin ka sɔfurufu kumana dayɛlɛ ko cɛ bɔn ko la solidarité entre nous bɛɛ ka kelen ta bɛɛ kelen ta sɔfurufu papier videra a ye to kuma caman na k'i kunbiri dɔrɔn a y'a sɔrɔ fɛn tɛ yen a kɛra baara cɛ ni n ba cɛ ni n ko solidarité entre nous an kana yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan sa aw bɛ n joli man dimi mun na bon ni n ba cɛ bɛɛ ka kelen bila bɛɛ k'a bila bɛɛ k'a bila ala ala ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye an ka wagati bɛ ɲini ka koron wa Demba naamu fɛn jumɛn de ka di e yɛrɛ ye fɛn min ka di ne ye cɛ ari ari de ka di ne ye mais fɛn jumɛn de man di ye fɛn min man di ne ye bɛnbaliya mais munna bɛnbaliya man di e bɛnbaliya bon bɛnbaliya man di ne ye parce que bɛnbaliya man ɲi parce que maninkaw yɛrɛ ko u ka zana dɔ la ko dundu bɛnnen bala bɛnnen nka adamadenya bɛnnen ka di ni nin bɛɛ ye quoi dundu mana diya cogo cogo ni adamadenw bɛnna donc i b'a diya dɔn o de la donc an ka bɛn an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen hali bi
bɛn ni keleya de ka ɲi kosɛbɛ. Jɛnɛba Naam. fɛn jumɛn de ka di e yɛrɛ fɛnɛ fɛn min ka di ne ye o ye arde dɛ ni arde o ye ni arde fɛn jumɛn man di kuma dɔ fo n bɛ si ɲɛna Ah, ɲɛ tɛ tugu fɛn jumɛn man di fɛn min man di ne ye nkalontigɛ munna o man di nkalontigɛ man di ne dɛ adamaden hali n'i b'i faga i ka tiɲɛ fɔ nafa foyi tɛ nkalon na nafa t'a la Mm. Denba Namu. an ka wagati korona jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la kumakan laban jumɛn de b'e bolo ni jamukan in kɛnɛ kan k'a fɔ i filɛlibagaw ye ana i kanubagaw ye Bon. Kumakan laban min bɛ n bolo k'a di filɛbaga ni kanubagaw ni n ladiyabagaw ni n dɛmɛbagaw ni n jukɔrɔma tintibagaw wolo sisan. O de ye an kana art kɛ manamana ko ye. Ne ka baara de don. N bɛ tilen k'a fɔ n ka denmisɛnninw ye n ko ni ne bɛ scène sanfɛ président mana na n ka règle ye mun ye président ne bɛ samara bɔ ka yɛlɛ n ka scène sanfɛ ni fana nana je suis dans mon bureau i bɛ samara bɔ i bɛ yɛlɛ n'a ma bɛn ma bɛ t'i fɛ yen ni n taara i sɔrɔ i ka bureau la ni n kan ka guloki bɔ ka don ou bien ni n kan ka munuma ka don ni fana b'o fɔ n ye n'a ma bɛn ma n bɛ taa n fɛ yen donc bɛɛ k'i ka baara bonya bɛɛ k'i ka baara fɛ surtout an ka jeune artistes an ka k'an ka culture fɛ fɔlɔ pour que i ka art yɛrɛ diya yɛrɛ dɔn f'i ka k'i ka culture fɛ walasa i ka art yɛrɛ la baara ka ɲɛ i ka k'i ka culture fɛ i ka k'i ka tabiyaw fɛ i ka taabolo recherche kɛ kunun kan ka recherche kɛ bi kan walasa ka sini ɲɛsigi art yɛrɛ o de a bɛ maakɔrɔ hakili lajigi kunun na ka denmisɛnw kalan ka bi sira don kɔrɔ walasa sini ɲɛsigi ka se ka sabati donc ne filɛbagaw ni n ladiyabagaw ni n dɛmɛbagaw a y'aw siri Mali kunnafoni TV la kosɛbɛ aw bɛ jamukan caman sɔrɔ wa en même temps information caman bɛ Mali kunnafoniw ko kan Jɛnɛba Naam. kumakan laban jumɛn de b'i fɛnɛ bolo jamukan in kɛnɛ kan k'a fɔ i filɛlibagaw ye ani i kanubagaw ye ayiwa kumakan laban min bɛ ne bolo o ye foli belebeleba k'o d'aw yɛrɛ ma hali bi ala k'aw bolo mɛn a ka baara la a b'a to an caman hakilinan bɛ dɔn kosɛbɛ caman bɛ dɔn artiste ka ca Mali kɔnɔ dɛ caman dogolen don u ma lakodɔn kosɛbɛ nin bɛ kɛ sababu ye caman bɛ dɔn ani fɛnɛ an ka baara in ɲɔgɔlɔnbɔ a ma nɔgɔn mɔgɔ caman b'i ye rôle dɔ la u bolo k'i yɛrɛ jogo y'o ye halisa bɛɛ m'a faamu kosɛbɛ ne yɛrɛ ye catiri dɔ bɔ n bɛ bese ta n buramuso kama a kɛra sababu ye mɔgɔ caman siranna ɲɛ u b'a fɔ ko nin ye buramuso n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin bɛ nin k'a buramuso la yɛrɛ n b'a fɔ fo ka taa kɛ n buramuso dɔ bɛ village la o nana an fɛ yen tellement que ne y'a bisimila ka ɲɛ a yɛrɛ ko k'ale kun sirannen bɛ k'a fɔra k'ale bɛ ka na jigin ne fɛ k'ale kun siranna dɛ ko ni bese ta tɛna bɔ a ko la i kana bese kɛ k'a kunkolo tigɛ fajiri fɛ voilà n kana bese ta a kama donc o yɔrɔ gɛlɛyani bɛ yen dɔɔni an b'a fɔ an kanubagaw ye ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen jatigibɔ ye ladili de don quoi ladili de don fɛn dɔ bɛ dɔ ka du kɔnɔ u yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ou bien jogo dɔ bɛ karisa la a yɛrɛ ɲɛ t'a jogo la mais n'a ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye k'a bɔ a b'a fɔ nin ye n yɛrɛ jogo ye i jɔ n ka nin dabila voilà ayiwa an ka wagati korona jamukan kɔni ale sera a kuncɛyɔrɔ la Denba Namu. ne m'a f'i ye k'an bɛna segin ka na musique yɔrɔ in na ne ma ɲinɛ o. ayiwa baasi tɛ i k'an fasa dɛ I bɛna du dɔrɔn da dun dɔrɔn i bɛ dɔ fɔ ayiwa Denba an b'i bolo ayiwa i yɛrɛ b'i tɔgɔ fɔ n ye sa n tɛna i fasa da sa wa nka i kana jarabi n na dɛ wa i tɔgɔ fɔ kɔnɔ Fat Fat national muso bɛɛ ye muso di ala ne la Fati ye muso de di hɔrɔnya kuma ye Fati de fɛn waati kɔ muso bɛɛ ye muso di hɔrɔnya kuma tɛ muso bɛɛ fɛ jigiya wale ye Fati de fɛn waati kɔ Fati Fati tɛ yɛlɛ na yɛlɛ dun tɛ ka musala mandi ye do b'a la kanu mandi do b'a la furu mandi jɔn ne ye kun de fɛ Fati ko bɛ laban na to ɲale ma hakili la miiri ye deli de la a fitiri la kuma ye deli de la a Fati sara tɛ n bolo jara
tiɲɛna Demba kow bɛ yen nɔ ko bɛ yen dɛ komi an tɛ se dɔwɛrɛ la tigɛrɛ fɔ ayiwa baasi an nana tɛgɛrɛ fɔ fo k'i tɛgɛ bilen an nana an ka wele jaabi a diyara an ye n'an bɛ sigi ni kɛnɛ in ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ o ka sɔrɔ belebeleba farala kow kan n'Ala ka diɲɛ an fana b'a ko kan n'Ala ka diɲɛ filɛbagaw nin tun bɛ dan sigi aw ka bi jamukan na an b'a fɔ ɲɛna minnu b'a bolo k'u abonné aw ka cliquer j'aime ka commentaire baden ba kɛ walasa aw kana an ka vidéo nataw louper cogo si la an b'a fɔ aw k'an bɛn ni Masa Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan bye bye